aw bisimila sariya bulon kɔnɔ Serifula Jabaraso kan i n'a fɔ anw sigilen bɛ a ka cogo min na bi minisiriso min ka baara ɲɛsinnen bɛ jamanadenw ni jamana kɔnɔ lakana ma ni o ye le ministère de la sécurité et de la protection civile a minisiri ɲɛma a bɛ an bolokɔrɔ bi walasa ka se ka anw bilasira minisiriso jɔyɔrɔ ye jumɛn ye lakana kɔnɔ fasodenw n'u bolofɛnw lakana la o la ministre de ministre a ye anw bisimila bi en sa personne a ma maa bila k'an jaabi ko a bɛna walawalali kɛ a jamanadenw ye walasa baara min kalifalen bɛ a la an ka se k'o baara in k'o dɔn bi o la monsieur le ministre a bɛ an bolokɔrɔ walasa ka se ka anw bilasira o thème o tɛ dɔwɛrɛ ye l'apport du ministère de la sécurité et de la protection civile dans la sécurisation des personnes et de leurs biens. Monsieur le ministre, i bisimila. Sa ani cɛya ka wuli ka jɔ la. Ministre ale ka dantigɛli kɔfɛ le ministre général de la division Salif Traoré ale bɛ an bolokɔrɔ o la monsieur le ministre an b'a fɛ ka dɔn sisan baara jumɛn kalifalen bɛ i ka ministériso la n'o ye sécurité les missions assignées au ministère de la sécurité. N ka foli b'aw ye hali bi n ka foli bɛ an lamɛnlikɛla bɛɛ ani minnu b'u ka jabarani ɲɛma n'u bɛ k'an lajɛ nin waati in na ka ni bɛɛ ka faamuyali ɲuman sɔrɔ an bɛna kuma minnu fɔ la. An ka minisiriso yɛrɛ tɔgɔ ye lakanaliso minisiri. Lakanali an bɛ jɔn lakana o ye maliyɛnw ani u bololafɛnw. N'i ye lakanali fɔ o la a bɛ fɔ mɔgɔw kan ka min jateminɛ ka mɔgɔw kisi suɲɛli ni binkani ni fagali ma. A bɛ se ka faamuya ten cogo la o y'a nɔgɔyalenba ye mais o dɔrɔn tɛ lakanali kosɔn an ka fɛnw tɔ kelen ye min ye ni kasaraw bɛ kɛ ni tasumaw ni jiw olu bɛ kɛ an de fana ka baara y'o ye ka mɔgɔw labɛn minnu bɛ se ka maliyɛnw dɛmɛ ni sirakan kasaraw la ni a bɛ fɔ o de ma sapeur pompier olu bɛɛ fana b'an ka mara kɔnɔ. O lakanaliso minisiri fana ka baara y'o fana t'o dɔrɔn ye n'i bɛ tɛmɛ n'i bɛ taa dugutaga siraw la i mago bɛ jɔ sɛbɛn minnu na n'o ye carte d'identité ye o ye passeport ye o ye aéroport yɛrɛ kɔnɔ lakanali bɛ kɛ cogo jumɛn walasa mɔgɔw minnu bɛ se ka don minnu bɛ bɔ bɛɛ ka dɔn nin bɛɛ de b'anw ka baara kɔnɔ. Donc baara in dɔrɔn tɛ ka polisiw jɔ carrefour la k'a fɔ ko ni mɔgɔ ou bien polisiw bila yen nɔ gendarmew ni gardiw bɛ yen ni mɔgɔ ye binkani kɛ a tigi an bɛ boli a tigi k'a minɛ o dɔrɔn tɛ caman wɛrɛ bɛ kɛrɛfɛ o bɛɛ b'an ka baara in kɔnɔna la. D'accord monsieur le ministre i da sera polisiw ma ka i da se sapeur pompier ma mais o kɔfɛ kɔɔri wɛrɛ joli bɛ yen minnu fana bilalen bɛ aw ka baara la min ni policier ni pompier tɛ kelen ye. N kun ye kuma daminɛ ka ban gendarmew bɛ yen gardiw bɛ yen olu ye sɔrɔsiw de ye mais an ka lakana jamana kɔnɔna lakanali baara dɔw bɛ yen nɔ an mago bɛ s'olu ma an b'u bila an ka baara la. Tiɲɛ don mɔgɔ caman bɛ mɔgɔ caman kɔnɔ ko gendarmew ni gardiw bɛɛ ye anw taw ye mais sɔrɔsiw don mɔgɔ kana ɲinɛ o kɔ o de y'a to u ka tali u ka labɛnniw o bɛɛ bɛ boli ministère de la défense de la mais baara caman bɛ anw fɛ yan nɔ an n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o y'a ye mun na misali kelen na n'a fɔra sisan ko mɔgɔ dɔw bɛ fɛ ka tagama mɔgɔ dɔw bɛ fɛ ka ɲɛnajɛ dɔw kɛ ou bien u bɛ ka nisɔngoya dɔ yira aw bɛ finitigi minnu ye u kɛrɛfɛ min b'u lakɛɲɛ i b'a sɔrɔ polisiw b'a la gendarmew b'a la gardiw b'a la sapeur pompier fana bɛ kɛ kɔfɛ n'u ka mobiliw ye n'a sɔrɔ ni kasara nana kɛ ou bien ni cɛnni kɛra olu fana bɛ se ka dɛmɛ don cogo min na. D'accord monsieur le ministre n'i ye an ka jamana sariya suma ta k'a lajɛ i bɛna ye a sariya sen fɔlɔ la n'o ye article premier a bɛna kuma lakana kan jamanaden ni lakana ka kan jamanaden ni lakana ka kan e bɛ se ka mun fɔ an ye. Sariya sunba in de b'o fɔ o kɔrɔ ye ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i nana fanga la diyagoya don i ma i ka o sariya sunba in labato donc o de y'a to fana an ka nin régime na ministère so kelen bilala kama k'a fɔ ko o bɛ lakanali ko caman o ministère ni ministère de la défense sɔrɔsiw ka ministère an de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an de ye fakila an bɛ fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ hali duguba kɔnɔna la ni kow tiɲɛna ka se yɔrɔ dɔ ma sɔrɔsiw bɛ ye kɛnɛ kan ni ko ma tiɲɛ ka se yɔrɔ dɔ ma i b'a sɔrɔ a bɛ dan polisiw ni gendarmew ma mais n'i taara camancɛ la bi Mali bɛ cogo min na bi min na Mali bɛ lahala min na n'i taara camancɛ la ka taa se kɔrɔnfɛla ma i b'a sɔrɔ sɔrɔsiw yɛrɛ de ka ca yen kosɛbɛ ka tɛmɛ polisiw ni gendarmew kan donc o kɔrɔ ye ko gouvernement kalenkan de ye ka maliyɛnw lakana gɛlɛya bɛ yen bi mais o t'a to k'a fɔ k'an bɛ ɲinɛ an ka fɛn ko kan min b'a jira k'a fɔ ni an ka laɲini ye min ye a kɛra duguba kɔnɔna ye o a kɛra siradaw ye a ka kɛ k'a fɔ i bɛ se ka wuli ka t'i ka ciw la ka segin k'a sɔrɔ i ma siran i bɛ se k'i da i ka so kɔnɔ ka sunɔgɔ ka wuli k'a sɔrɔ i ma jɔrɔ ko fɛn ka n'i sɔrɔ.
D'accord, monsieur le ministre, o sariya sun kelen n'an tor'o kɔnɔ ni o ye constitution ye i bɛna sɔrɔ sariya sen 22 article 22 o bɛna fɔ ko la défense de la patrie est un devoir pour tout citoyen ko jamanaden bɛɛ lajɛlen ka kan jamana lakana na e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ an ɲɛna o sariya sen baara kɔnɔ. Ni i ka nin ɲininkali diyara n ye kojugu parce que caman bɛ ɲinɛ a kɔ. Gouvernement ye minisiriso dɔ sigi k'u ka baara ye lakanali ye. Mɔgɔ caman bɛ ɲinɛ k'a fɔ ko lakanali ye an bɛɛ de nɔ ye, an bɛɛ de jɔyɔrɔ b'a la. A bɛ daminɛ depi so fɔlɔ. Ni dutigi bɛɛ y'i janto i ka denbaya la k'a fɔ nin ko in ka ɲi, nin ko in tɛ kɛ, nin ko in bɛ kɛ. Denmisɛnninw bɛ taa yɔrɔ min na i b'o dɔn. U nana ni fɛn min ye i b'o dɔn. U bɛ min kɛ i b'o kalama. O b'a to mɔgɔ bɛ dɔgɔya minnu bɛ kokolon kɛ kɛnɛma. Ni tɔw fana i natɔla fana i ye fɛn dɔ ye min man ɲi min bɛ se ka dankari mɔgɔ wɛrɛ la e y'i ɲɛ tugu ko parce que a tɛ e kun a tɛ ɲɛ sa la i b'i jɔyɔrɔ fa. Sɛlasunba in b'a fɔ de ko an bɛɛ de kan k'an ka jamana lakana an bɛɛ mais bɛɛ n'a tɔɔrɔ de don. Anw finitigi ninnu anw ta ye an bɛ fini don mais an bɛ se ka maramafɛnw ta mais o ma lawuli mɔgɔ wɛrɛ kama mɔgɔ wɛrɛ man kan ka marifafɛn ta maramafɛnw ta k'i bɛ jamana lakana ni waati dɔw ni condition dɔw tɛ yen n'olu ma kɛ. Donc bɛɛ de jɔyɔrɔ b'a la. Jɔyɔrɔ fɔlɔ ye jumɛn ye minnu ka baara don minnu y'u kale ka fini ta k'u dalakan di k'u bɛ jamana lakana olu ka kan ka dɛmɛ olu ka kan ka faamuya olu ka kan ka bonya. Donc ni bɛɛ y'o fana faamuya baara bɛ nɔgɔya an bɛɛ bolo parce que finitigiw fana jɔyɔrɔ foyi t'u la ni dugudenw ko tɛ. Ni duguden tɛ yen finitigi foyi nafa foyi t'a la. Donc an bɛɛ de ba kelen fa kelen jamana kelen de b'an bolo o jamana in fana gulonnen bɛ sariyasunba kelen de la. D'accord, monsieur le ministre, o pereperelatigɛ diyara n ye kosɛbɛ mais i bɛna ye k'a fɔ lakana fana kɔnɔ maa wɛrɛw bɛ yen bi n'an b'a fɔ ma ko les sociétés de gardiennage ni o ye lakana kɛnyɛrɛye bolo kan o tigilamɔgɔw ni aw ni a ka ɲɔgɔn cɛ taama bɛ cogo jumɛn. An gulonnen bɛ ɲɔgɔn na parce que an de bɛ yamaruya d'u ma u ka se ka baara kɛ. E yɛrɛ min filɛ nin ye bi n'i ko k'i bɛ nin baara in bila i bɛ dɔ wɛrɛ fara i ka baara kan k'i bɛ fɛ ka lakanaso bulon dɔ dayɛlɛ i yɛrɛ ye diyagoya f'i ka tɛmɛ anw fɛ yan ka yamaruya ɲini anw fɛ k'a fɔ an ye n bɛ fɛ ka so dɔ dayɛlɛ an bɛ se ka lakanali kɛ yɔrɔ min na an bɛ ɲɔgɔn dafa de bi n'i y'a ye hôteliw bɛ yen nɔ dunanjiginsoba ninnu ani dumunikɛyɔrɔw restaurantbaw ani fɛn yɔrɔ caman wɛrɛ i b'a sɔrɔ an ka finitigiw de bɛ o yɔrɔ la k'u lakana mais an ka laɲini ye min ye don nataw la an ka finitigiw ka bɔ yen a ka kɛ sisan ko minnu fana bɛ lakanali k'u yɛrɛ olu ni a yɔrɔtigi ninnu ka bɛn a la o tɛ se ka kɛ fo yɔrɔtigi ninnu fana ka da la k'a fɔ a bɛna mɔgɔ min bila ka na an lakana tiɲɛ la u tacogo ka ɲi u labɛnnen don maramafɛn b'u bolo min b'a to u bɛ se ka anw lakana ni tiɲɛni kɛra. Donc o de y'a to an y'an sen don nin na kosɛbɛ an bɛ k'u ka yɔrɔ an ye sariya caman ta min b'a to yɔrɔ in bɛ se ka labɛn a bɛ se ka kɛ don nataw la i mana lakana bulon fɛn fɛn dayɛlɛ i k'a sɔrɔ mɔgɔ minnu b'u bolo yen u bɛ se u ka baara la olu b'an dɛmɛ de fana parce que olu fana bɛ kɛ yɔrɔ la yɔrɔ min na anw tɛ yen donc u bɛ se ka kunnafoni d'anw ma u bɛ se ka hali n'a kɛra bingannikɛla dɔ ye n'u y'o ye olu bɛ se k'o tigi fɔsɔn sɔnni anw ka se yen donc an bɛ ɲɔgɔn dafa. D'accord, monsieur le ministre, o cogo kelen na an ye a lakɔlɔsi k'a fɔ ko a bɛ aw ka projet la n'o aw ka laɲini na ka se ka maramafɛn d'u ma walasa baara min kalifar'o la u ka se ka kɛ ka ɲɛ. Monsieur le ministre, an y'o kuma min mɛn an b'a fɛ ni tiɲɛ don i ka walawalali d'an ma o la ani marifa sugu jumɛnw de don n'a bɛna kɛ diliw ma. Tiɲɛ de b'a la mais k'a fɔ ko n'a sɔrɔ anw yɛrɛ de bɛna marifa d'u ma o tɛ dɛ. An bɛ ka gafeba dɔw fana labɛn tuguni min bɛna pereperelatigɛ kɛ k'a fɔ marifa sufaya dɔw bɛ yen n'i tɛ finitigi yɛrɛ ye min ye a kale k'a fɔ k'a bɛna jamana lakana n'i t'olu la marifa sufaya dɔw bɛ yen i man kan k'o minɛ sisan n'i ye polisiw ni gendarmew ni gardiw ye i b'a sɔrɔ marifa minnu b'u bolo bi a ma daga fiyewu maliyɛn wɛrɛ ko marifa kelen ninnu ta k'i yala n'a ye a ma daga marifa sufaya wɛrɛw bɛ yen a bɛ se ka kɛ a bɛ b'a fɔ min ma ko karabiniw ani fusiw olu bɛ se ka di lakanali kɛnyɛrɛye lakanakɛlaw ma mais i tɛ se k'o fana ta n'i ma yamaruya ɲini an fɛ an k'i yamaruya k'a fɔ ni maramafɛn min a numéro ye nin ye tan nin tigi nin bɛ se k'o minɛ o fana bɛ kɛ mun na fa i k'a yira n na fana k'a fɔ k'i bɛ se ka baara kɛ n'a ye donc i m'a ye a ko mɔgɔ man kan ka ko nɔgɔya ni da ye ten
k'a fɔ ko sɛbɛn b'a fɔ bi k'u bɛ se ka malimafɛnw sɔrɔ mais nga de b'a la i b'a a yamaruya ɲini fɔlɔ i bi a dege fɔlɔ n'u bɛɛ banna waati min na baara bɛ se ka kɛ n'a ye. D'accord, monsieur le ministre, n'an an y'a faamu o kɔrɔ k'a fɔ o baara in a ma daminɛ fɔlɔ an bɛ don min na i ko bi. A daminɛna mais i bɛna ye mɔgɔ mɔgɔ bele i b'a sɔrɔ n'i taara sɛgɛsɛgɛ i b'a sɔrɔ u ye yamaruya ɲini pour que u ka se ka marifa in sɔrɔ i b'a sɔrɔ marifa bɛ mɔgɔ min bolo n'i y'a jɔlen da la i b'a sɔrɔ marifa b'a bolo a tigi yamaruya b'a bolo k'a fɔ n b'a yira k'a fɔ a y'a dege donc n'o mɔgɔ min m'o de kɛ e man kan ka nin marifa ye fiyewu. D'accord, monsieur le ministre, o la lakana ministre so tɔgɔ la bi i bɛ se ka dakuruɲɛ dama k'a fɔ an ɲɛna kabini ministre so in nana i nana don min i sera ka projet minnu sigi sen kan ni a dabɔlen don jamanadenw n'u bolofɛnw lakanali kama i bɛ se ka dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna o la. An y'a ye k'a fɔ polisi la san o san an bɛ se ka mɔgɔ 2000 ni 100 ta sapeur pompier la san o san an bɛ se ka mɔgɔ 500 ta yen o n'i y'olu ta fana f'i k'olu labɛn fo mɔtɔ kana formation f'i ka olu fɛɛrɛ bɔ o fɔ ma habillement équipement ka marifaw san ka d'u ma ka tenue d'u ma ka mobiliw ɲini ka d'u ma ka so jɔ u ye ani ka u ka saraw ni prime minnu kan ka d'u ma k'o bɛɛ labɛn o bɛɛ kɛra o caman kɛra o la aw yɛrɛ bɛɛ y'o ye bi n'i taara commissaire fɛn fɛn na bi polisi la i bɛna taa sɔrɔ mobili damadɔni bɛ yen nɔ kuraw yɛrɛ u bɛ marché ka ɲa o ye nin gouvernement ka changement ba dɔ ye ni sapeur pompier fana i bɛ mobili i bɛ ambulance dɔw yɛrɛ y'u bolo bi i tɛ min ye farafinna yan fan si fɛ o b'o an ka sapeur pompier bolo Mali la bi o ye an ka régime ni Ibrahim Boubacar Keïta ka gouvernement kɔnɔna la ni ye fɛnba ye Mali ye min sɔrɔ min b'a to fana dɔ bɛ fara polisiw kan don o don san o san dɔ bɛ fara sapeur pompier kan san o san o y'a to an ye commissariat caman dayɛlɛ an ye poste caman dayɛlɛ an ye sapeur pompier ka yɔrɔ caman dayɛlɛ parce que dɔ farala jama kan dɔ farala minɛnw kan o bɔlen kɔfɛ yen nɔ n ye min fɔ n ko bi bi in na sɛbɛnko président Ibrahim Boubacar Keïta bɛna fanga la waati min na bɛɛ y'a ye k'a fɔ passeport ko tun ka gɛlɛn Mali la yan fo ka damatɛmɛ a nɔgɔyara bi caman ɲinɛna kɔ passeport tun ka gɛlɛn mais bi bi in na an ye passeport min b'an bolo Mali kɔnɔ bi a passeport ɲɔgɔnna ka dɔgɔ awa sɔrɔli fana bɛ ka nɔgɔya ka taa fɛ don o don donc o kuma tɛ ka fɔ tuguni yɛrɛ o ye fɛnba de ye hali ni caman ɲinɛna kɔ don nataw la an bɛna carte d'identité fana yɛlɛmɛ comme passeport kɛra cogo min na k'a kɛ tubabukan na fɔ ma ko biométrique carte d'identité fana bɛna kɛ ten o kɔfɛ an ka aéroport donni ni bɔli an ye fɛɛrɛw bila yen nɔ min b'a to an bɛ se k'a dɔn hali n'a sɔrɔ kɛ b'i kɔ diɲɛ fan o fan n'i tɛmɛna yen machine b'a jira k'a fɔ kɛ bɛ nin tigi kɔ olu sɛbɛnw fana o t'i ye kosɛbɛ mais o bɛ yen an ye fɛn caman bila sen kan min b'a to mɔgɔ dɔw sigilen Bamako yan Mali région tilan bɛɛ la ani Bamako tilan fan bɛɛ fɛ an bɛ se ka yeli kɛ yɔrɔ caman na a bɛ fɔ o ma ko vidéo surveillance o b'an fɛ Bamako bi a b'a to fana don o don minnu ye tiɲɛni kɛ ka boli an bɛ se k'u nɔ minɛ k'u ye kɔfɛ ka t'u minɛ fo ka so o système fana caman b'an bolo yan donc nin ye ko ye an ye min ye fɛɛrɛ bɔ minnu na ka o fɛnw sigi sen kan mais n'i y'o bɛɛ kɛ o kɔrɔ ye k'a fɔ mɔgɔw kan ka se ni tiɲɛni kɛra u ka se ka mɔgɔ nɔ minɛ n'i y'o jateminɛ an ye n b'a fɔ o ma ko unité d'enquête ni unité de recherche olu fana bɛ baara caman de la a ma mɛn kosɛbɛ aw hakili b'a la denmisɛnnin dɔw ye vidéo dɔw bila internet kan u bɛ ka bin musomanin dɔw kan a bɛ fɔ min ma ko viol collectif waati dɔ kɛra o kɛra komi sangawuli olu fɛn fɛn y'i kunkolo yira a bɛɛ bɛ kaso la bi aw hakili b'a la a mɛnna dɔɔni dɔw fana taara bin dɔ kan banque da la Eco banque da la tilegan fɛ a ye maliyɛn bɛɛ degun an yɛrɛ kuma caman fɔra a ma waati mɔgɔ minnu y'o kɛ u bɛ kaso la bi sɔnni o cɛ dɔ tun kɛra Sanankɔrɔba péage la yen nɔ dɔw taara binkani kɛ yen nɔ fo an ka gendarme kelen tora la o fana mɔgɔ minnu y'o kɛ u bɛɛ taara kaso la bi o waati nin na fana a ma mɛn dɔ kɛra Welesebugu ka taa se Buguni yan fɛ dɔw ye binkani kɛ yen nɔ siɲɛ caman ka mɔgɔw bɔ ka kari kɔnɔ k'u bin olu fana bɛɛ bɛ kaso la bi ni n'a ɲɔgɔnna caman o de y'a to n y'a fɔ kuma caman n ko bandiw u bɛ se ka u jafarinya ka binkani kɛ mais u k'a bila u kunkolo la k'an tɛ ɲinɛ u kɔ u laban bɛ taa kaso la. D'accord, monsieur le ministre fɛn kelen bɛ yen ni o y'i ka projet kelen min ye maliyɛn bɛɛ fari foni i ka ministériya la kabini na kuma n'o kɛra carte d'identité ko ye ɔ carte d'identité e sera k'i sigi k'i miiri cogo di k'a fɔ ko carte d'identité n'an y'a kɛ pièce ye a bɛ maaw lafiya.
min fɔ ka o pereperelatigɛ carte nina tɛ anw ka baara ye. Carte nina ye ministre de l'administration de ye, olu de b'o kɛ. mais tiɲɛ don ne ni ministre de l'administration min tun bɛ yen a waati an bɛn'a kan k'a fɔ walasa maliyɛnw bɛ se ka valeur don carte nina la an b'a ɲini gouvernement fɛ a ka yamaruya di an k'a kɛ komi n'a sɔrɔ carte d'identité ye carte nina kɛra carte d'identité ye. mais comme anw de bɛ carte d'identité kɔlɔsi kosɛbɛ o de y'a to an y'a ta ka se gouvernement ma. donc gouvernement ye yamaruya di an ye kunnafoni di bɛɛ ma an ka mɔgɔw fɔlɔ ani maliyɛnw ma k'a fɔ ni carte nina b'i bolo waati o waati a kɛra komi n'a sɔrɔ carte d'identité b'i bolo. mais a kun ye min yɛrɛ ye o y'a ye fɔlɔ n'an bɛna se carte d'identité kura in ma ani passeport kura in ma parce que numéro nina b'o kan. bon ni bɛɛ kelen k'i ka carte nina ta sisan donc a nɔgɔyara an bolo sisan ni bɛna passeport dilan n'a fɔra k'i ka na ni numéro nina ye o ka sɔrɔ nɔgɔya la. donc hali sisan ni ministère de l'administration bɛ ɲɔgɔn bolo an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo walasa ni e mago jɔra carte d'identité kura la sisan k'a sɔrɔ i m'i ka carte nina sɔrɔ fɔlɔ i ka se ka taa u ka cakɛda dɔ la yen nɔ min filɛ nin Korofina i ka se ka sɛbɛn fura sɔrɔ i ka nina numéro bɛ min kan n'o b'i bolo ka ban dɔrɔn i bɛ se ka passeport sɔrɔ n'o b'i bolo ka ban dɔrɔn sini i bɛ se ka carte d'identité kura in sɔrɔ. donc o de y'a ɲɛfɔli yɛrɛ yɛrɛ. d'accord monsieur le ministre o kɔnɔ halisa an b'i ka baara kɛlenw kan min kɛra Mali jamana ye o kɔnɔna na an bɛna ye k'a fɔ i sera ka force spéciale la dɔw créer misali la dɔ ye Forsati ye Forsati bilama o bɛ e ka bolo kan directement walima i y'a kalifa i ka service technique dɔ n'o ye policier walima gendarmerie ye. i ye misali min fɔ tan n'a bɛ fɔ o ma ko Forsati o ba ne yɛrɛ ka bolo kan directement parce que an ye min jateminɛ binkani dɔ kɛra banbatiba ninnu ka binkani kɛra an fɛ Bamakɔ yan Mali kɔnɔ yan nɔ dɔ kɛra Sevare dɔ kɛra Terasi ka Bamakɔ yan dɔ kɛra Radisson na olu damadamani minnu kɛra an ye misali ta o de kan k'a fɔ an kan ka an kɛcogo yɛlɛmɛ dɔɔni parce que an b'a fɔ min ma tubabukan na force spéciale a damadamani tun bɛ gendarmerie la a damadamani bɛ police la mais an y'a ye k'a fɔ o tɛ boli kɛ parce que nin binkani sufaya in ni binkanikɛla dɔ bɛna don hôtel kɔnɔ ka mɔgɔw nin karaba ka tila k'i da yen k'i tɛ bɔ yen bɛɛ tɛ se k'a ɲa. donc an y'olu jateminɛ k'a fɔ ko dɔ kɛra Sevare dɔ kɛra Terasi ka Bamakɔ yan nɔ restaurant dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Terasi dɔ kɛra Radisson na a yɛrɛ o kɛra ni nakumani ye pewu a don yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ye o y'a to an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ an bɛna il faut k'an ka fɛn dɔ bila sen kan jɛkulu dɔ bila sen kan min ka baara bɛna kɛ nin dɔrɔn ye an b'u labɛn a kama don o don an bɛ minɛn d'u ma an b'u bila condition na min fɛ u bɛ se ka baara kɛ o de nana ni Forsati ko in Forsati bɛ wuli o b'an yɛrɛ de ka bolo kan mais gendarmerie la o polisi la o garde la o u bɛɛ ye jɛkulu dɔw labɛn u yɛrɛ fɛ yen minnu bɛ se ka baara teliman dɔw kɛ min ni Forsati tɛ kelen ye a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dafa. d'accord monsieur le ministre o cogo kelen na nin ye waleyaw ye min bilama a y'an ka jamana dɛmɛ kosɛbɛ maa bɛ fo i kɛwale la o la min ye la police scientifique et technique nin sera fɔ cogo la o fana ka baara ye mun ye an b'a fɛ bi maliyɛnw i ka se ka da don a la k'a ɲɛfɔ an ɲɛna an k'o dɔn. kuma caman an y'a ye a bɛ to k'a ye bon kuma caman tɛ mais minnu bɛ to k'a kɔlɔsi minnu b'u intéressé nin ko in na a b'a ye ni a fɔra ko fagali kɛra fan dɔ fɛ n'a fɔra ko binkani kɛra fan dɔ fɛ ko polisiw nana a bɛ dɔw ye u bɛ na i b'a sɔrɔ fini jɛman b'u la ten k'a daminɛ u kunkolo ni sen fo sen a bɛɛ datugulen i b'a sɔrɔ fini jɛman b'u la olu bɛ na yɔrɔ la a b'u ye kuma caman a bɛ to k'a ye film na yɛrɛ sinima na a b'a ye u bɛ photo taw la u bɛ minɛnnu ta ka bila joli nɔ la ka ani mɔgɔ mana bi yɔrɔ min na u b'a yɔrɔnin dessin kɛ o bɛɛ de y'a ye a bɛ fɔ min ma tubabukan na ko preuve technique et matérielle olu bɛ science de utiliser dɔnniya k'a dɔn mun de kɛra jɔnni nɔ b'a la n'a sɔrɔ e mɔgɔ min ye tiɲɛni kɛ hali n'a sɔrɔ i daji tora yen nɔ i ka joli bɔra i bɛ fɛn dɔ kɛra n'u y'o dɔɔnin sɔrɔ dɔrɔn u b'a labɔ k'a ta a bɛ yɛlɛ ka taa fi e ma donc o baara ninnu bɛɛ ye walasa ka sariya bonba ninnu mɔgɔ ninnu de dɛmɛ u ka se k'a dɔn nin tigi de ye nin kɛ i kan ka ɲani i tɛ se k'i da cɛ k'a fɔ ko e tun tɛ yen parce que nin b'a yira k'a fɔ i bɛ yen donc Mali la bi o police technique scientifique dɔ bɛ gendarmerie la dɔ bɛ police la donc an ka projet ba dɔ fana bɛ yen nɔ min ye ka dɔ dilan Mali yɛrɛ bɛɛ tɔgɔ la donc an y'a fɔ de ma ko direction générale de la police technique scientifique a sariya sunba yɛrɛ taara ka ban a tɔ tora sisan an ye yɔrɔ sɔrɔ o yɔrɔ jɔli de bɛna daminɛ sisan walasa k'a kɛ bɛɛ ka se ka a jɔyɔrɔ sɔrɔ o yɔrɔ kelen kɔnɔ o ye minisiriso caman minnu sen bɛ don nin na a bɛ daminɛ anw na
ka se ministre de la justice ma ka se défense ma ka se ministre de l'enseignement supérieur ma ministre de la communication olu bɛɛ jɔyɔrɔ bɛna ye nin ko in kɔnɔ ani santé walasa ni ko dɔ kɛra fan dɔ fɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ se ka i jɔyɔrɔ fin a ko la walasa cɛ ka bange olu bɛɛ bɛna baara kɛ o yɔrɔ kɔnɔ quoi. O de ye technicien scientifique ye. D'accord, monsieur le ministre, sisan nin ye réalisation minnu kɛra halisa an bɛ segin k'i fo nin cɛsiri la ka tila ka anw bisimila sanga ani waati wala sisan n'a sɔrɔ i bɛ se ka ɲɛfɔ an ɲɛna minnu i ka projet kura minnu bɛ sen kan maliyɛnw bɛ se ka sigi ni min ye k'a fɔ lakana kan jamana in kɔnɔ a bɛna sabati n'a sɔrɔ i bɛ se k'i da don a la k'a ɲɛfɔ an ɲɛna les futurs projets. Futur projet tɛ dɔwɛrɛ ye an b'a fɔ min ma tubabukan na ko maillage du territoire o kɔrɔ ye mun ye région kuraw dayɛlɛnna région kuraw créé la u bɛ ka opérationnaliser gouverneur dɔw sigira donc an ka laɲini ye sisan an bɛ ka min baara kɛ o ye cercle fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ cercle chef lieu de cercle commandant bɛ sigi yɔrɔ min na o k'a sɔrɔ au moins commissariat dɔ bɛ yen o k'a sɔrɔ brigade bɛ yen o k'a sɔrɔ peloton de garde bɛ yen o k'a sɔrɔ sapeur pompier bɛ yen donc o baara bɛ sen na donc o de y'a to an bɛ ka tali min kɛ san o san o b'a to mɔgɔ kuraw bɛ sɔrɔ min b'a to an bɛ se ka minnu bila ka taa kɔnɔna la a kana kɛ maliyɛn dɔw ka kɛ fan dɔ fɛ u k'a fɔ k'u ma deli ka hali polisiw ɲɛna u ka yɔrɔ la u ma deli ka gendarmew ɲɛna u ma deli ka gardiw ɲɛna an bɛ fɛ o de ka ban o ye projet ba ye min bɛna continuer ni donc i tun tɛ se k'o kɛ fo i ka tali kɛ ka labɛnni kɛ ka minɛnw ɲini donc o bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn fɛ o de ye maillage ye ninnu bɛɛ saba naani bɛɛ bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ka taa o kɔfɛ i ye police technique scientifique min fɔ komi a ma sigi a ma ban fɔlɔ donc o fana y'an ka projet ba y'an bolo hali bi an bɛ ka min digi ka taa n yɛrɛ ye fɛn dɔ kun kari sisan min ma kɛ fɔlɔ maliyɛnw ɲɛ t'a la fɔlɔ o ye carte d'identité kura in biométrique komi o ma di maliyɛnw ma fɔlɔ an b'a jateminɛ k'a fɔ bɛɛ ye projet ye hali bi f'a ka kɛ a tɛmɛna parce que passeport filɛ nin ye bi an tɛna o kuma fɔ tuguni min b'an bolo k'a fɔ ni waati min na sera sisan an bɛna fɔ sisan ko bɛɛ ka passeport biométrique ta mais n'o fana kɛra waati min na o fana bɛna lase maliyɛnw ma communication ba la donc ninnu ye projet baw ye minnu b'an bolo i ye forçat ko min fɔ dɔ bɛna fara olu kan an ka laɲini ye don nataw la a groupe dɔw ka se ka taa sigi région kɔnɔ parce que mɔgɔ t'an yɛrɛ ni ko ye région min sɔrɔ o k'a sɔrɔ dɔ bɛ yen a kana fɔ k'an ka mɔgɔ labɔ Bamako yan ka taa yen nɔ parce que o bɛɛ bɛ temps perdu donc nin bɛɛ y'an ka laɲini ye minnu bɛ ka na mais minnu nɔrɔlen bɛ tali ani formation ko la ani minɛnko la. D'accord, monsieur le ministre, k'an ka jɛmukan kuncɛ sisan ni baara o baara n'i b'a kɛ i bɛna sɔrɔ kuma caman na gɛlɛya bɛ a kɔnɔ gɛlɛya jumɛn bɛ yen nɔ bi ni département ye o sɔrɔ kosɛbɛ a ka baaraw kɔnɔna na. Gɛlɛya minnu b'an bolo o ye gɛlɛya fila ye sufaya fila a sufaya fɔlɔ bɛ se ka kɛ anw yɛrɛ tɛgɛ dalen tɛ min kisɛ kan c'est à dire que ni a se tɛ an kelen pewu ye o ka bɔ yen o gɛlɛya bɔ yen gɛlɛya dɔw bɛ yen an yɛrɛ ka don o don cɛsiri bɛ se k'a tugu min bɛ se ka bɔ yen o fɔlɔ ye jumɛn ye n y'a fɔ an ka kuma daminɛ na k'a fɔ an bɛ to k'a fɔ bamanankan na ko mara ka segin so o ye denmisɛnninw parce que n'i y'a jateminɛ lakanabaliya mɔgɔ minnu bɛ a ko kɔnɔna la i bɛ t'a sɔrɔ ka ca denmisɛnnin kunda de mais n'i y'a sɛgɛsɛgɛ i bɛna sɔrɔ denmisɛnnin minnu b'a kɛ caman bɛ yen marabaliya b'a la dɔnbaliya b'a la ani mɔgɔ min b'a to fana mɔgɔ si t'u ɲininka i ye mun kɛ i bɛ min i taara min o b'a to caman fɛn kɛ mɔgɔ caman b'a fɔ ko baarakɛbaliyaw ni n tɛ fɛn kɛ ko b'a mɔgɔ bila a la mais baarakɛbali bɛɛ tɛ binkanni kɛ o baarakɛbali bɛɛ tɛ binkanni kɛ dɔw b'a fɔ n bɛ si a ka di n ye n ka to kɔngɔ la o ka wusa ne ka taa bin mɔgɔ kan o ye mara de ye n'a fɔra i ye so kɔnɔ i y'o lamɔn o kan depuis fitinin ma fo ka t'i kɔrɔbaya k'a fɔ hali ni kɔngɔ b'i faga o ka wusa i ma i ka taa mɔgɔ wɛrɛ ta bosi a la donc i y'a ye o bɛ daminɛ depuis so kɔnɔ o ye mara ye donc anw kelen ka fɛn t'a to k'an bɛ se k'o ɲɛnabɔ donc o la tun y'a fɔ an ka fɛn to kan ani population ka kɔnɔja an ye k'an dɛmɛ k'an faamuya ka muɲu an kɔrɔ o fana ti dépend an kelen na an kɔni b'a diyagoya an ka mɔgɔw kan u ka gɛrɛ population na ni population ka ɲɔgɔn faamuya population fana kan k'a faamuya k'a fɔ an bɛ bɔ ale la mais an b'a ye k'a fɔ yɔrɔ caman na an ni population tɛ ɲɔgɔn faamuya o ye gɛlɛyaba ye anw kan le fait que mara tɛ yen o ye gɛlɛyaba ye parce que a b'a to mɔgɔ caman bɛ bila kɛnɛ ma minnu bɛna ko kuntanw kɛ f'an bɛ diyagoya ka boli olu kɔ o ye gɛlɛya fɔlɔ ye gɛlɛya filanan ye min ye o ye an yɛrɛ ta ye n y'o de fɔ sisan o y'a ye k'a fɔ hali bi
gouvernement ye cɛsiri fɛn fɛn kɛ a si m'a to ko bɔli kɛra mɔgɔ minnu b'an bolo bi a tɛ bɔli kɛ minɛn minnu bɛ yen a tɛ bɔli kɛ o de y'a to n ye loi de programmation ko kuma in f'i ye san o san an bɛ mɔgɔw ta san o san minɛnw bɛ san o san yɔrɔw bɛ jɔ donc o ye gɛlɛya ye an bɛ se ka dɔ kɛ min na an bɛ se ka min bɔ yen wa an b'o kan a gɛlɛya in tɛ se ka kɛ ka ban yɔrɔnin kelen komi n'a sɔrɔ i y'i tɛgɛ gosi ɲɔgɔn na a bɛ waatinin ta an b'o kan donc an b'a ɲini bɛɛ fɛ dutigiw ani population gɛlɛya fɔlɔ in u k'an dɛmɛ k'o fana wuli ka bɔ yen ni mara seginna so ni population y'i kɔnɔjɛ k'a fɔ k'a b'an dɛmɛ ka ca ala fɛ ala tɛmɛ kosɛbɛ mali bɛ kɛ yɔrɔ ye i bɛ se k'i ka moto jɔ yɔrɔ min na ka taa so ka segin ka na ta ou bien i ka wari bɛ bin i kɔ i bɛ taa ka na nɔfɛ. D'accord monsieur le ministre sisan nin ye difficulté ye i ye min ɲɛfɔ an ɲɛna mais ka kuma kun cɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ e la nin waati in an bolokɔrɔ o la e ka ladilikan ye jumɛn ye toujours ka ɲɛsin o population kelen ma walasa u ka se ka gɛrɛ finitigiw la i n'a fɔ an nana ni hakilina min ye n'a bɛ f'o ma ko sécurité de proximité. N'i y'a jateminɛ walasa an haminakoba de ye an ni population ka ɲɔgɔn faamuya i y'a fɔ ni population tɛ yen nafa foyi t'an na o de y'a to an ye gafeba dɔ bila sen kan stratégie min b'a to an ni population bɛ se ka da ɲɔgɔn na hali bi an bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na o senfɛ an ye gafenin dɔ bɔ min bɛ kɛ dessin animé ye pour que denmisɛnnin fitininw bɛɛ k'a faamuya depuis k'u to ekɔli la ni livre min dir'u ma a bɛ k'u ma ko livre a k'u nisɔndiya u k'a lajɛ mais en même temps u k'a dɔn polisi ye mun ye u ka baara ye mun ye garde ye mun ye u ka baara ye mun ye gendarme ye mun ye u ka baara ye mun ye sapeur pompier ye mun ye u ka baara ye mun ye an y'o caman tilan donc hali bi an b'a ɲini ekɔlisow ni fɛnw fɛ minnu m'a sɔrɔ u yɛrɛ ka dɔ n'u ye modèle min sɔrɔ ka a caya pour que bɛɛ ka se k'a sɔrɔ o ye ko dɔ ye sécurité de proximité ko kuma min n'i y'a fɔ o fana ye dɔ ye o kɔrɔ ye k'a fɔ maire minnu ka jɔyɔrɔ fɔlɔ-fɔlɔ bi lakanaliko la olu k'o faamuya u yɛrɛ denmisɛnnin minnu b'u bolo u ka yɔrɔw la u ka se k'olu denmisɛnnin ninnu dɔw ta k'u bila u ka baara kɛ ka anw dɛmɛ ni ko anw o ye gendarmew ni polisiw bɛ yɔrɔ min na k'u dɛmɛ ni kunnafoni ye ani dɔnniyaw ye o fana y'a damana koba dɔ ye an y'a jateminɛ fana walasa an ka surunɲɔgɔnya na an ye service ba ninnu fɛn fɛn ta an ye don kelen kelen suganti k'a fɔ o ye olu ka don ye o don senfɛ u k'u ka yɔrɔ dayɛlɛ mɔgɔw ye a fɔ mɔtɔ kana journée porte ouverte donc o fana bɛ a damana polisiw ta ye fɛngɛ san o san 4 octobre gendarmew ta ye 17 septembre ye sapeur pompier ta ye 1er mars donc n'olu don sera u ka da bi yɛlɛ bɛɛ ka du kan bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ u bɛ ɲɔgɔn na an bɛɛ ye kelen sapeur pompier an y'a fɔ u yɔrɔ yɔrɔ u ka gɛrɛ mɔgɔw la denmisɛnnin kulu muso kulu la k'a ɲɛf'u ye a fɔ min ma tɔ kana geste de premier secours o min musow aw ka so kɔnɔna la aw minnu bɛ gaz utiliser a kan ka nin kɛ tan an man ka nin kɛ an man ka nin kɛ so kɔnɔnaw la diyagoya don fo tasuma fagalanw ka kan ka kɛ olu o n'a fɛn ninnu ani situation na ni mɔgɔ i nana kɛ mɔgɔ ma accident la a bɛ cogo min na i kan ka mun de kɛ parce que an bɛ mɔgɔ caman ye u b'a fɔ k'olu yɛrɛ bɛ problème régler o ma daga hali n'i bɛnna accident ba dɔ ma i kan ka weleli de kɛ fɔlɔ sɔnni i yɛrɛ ka na k'i bi hali n'a sɔrɔ i bɛ fɛ k'a tigi yɛlɛma kɛlɛ kan de sɔnni ka maga la i bɛ weleli kɛ fɔlɔ de citerne cira o don an ye mɔgɔ caman ye u bɛ n'ale k'a fɔ dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'u bɛ ji kɛ mɔgɔ dɔw kan k'u bɛ briefing meleke dɔw la k'a sɔrɔ u ma weleli kɛ fɔlɔ donc o n'a ko caman tant que an ka mɔgɔ yɛrɛ bɛ gɛrɛ mɔgɔw la k'o ɲɛfɔ a b'a to an ka don ɲɔgɔn na donc nin bɛɛ ye k'a fɔ de ni minnu fɔ an ka gɛlɛya ninnu na olu de ye ne ka dalakan laban ye hali bi bɛɛ k'i jija mara ka segin so an bɛɛ ka so kɔnɔ bɛɛ ka se i ka denbaya la bɛɛ ka se ka sariya ko ɲɛfɔ mɔgɔw ye i ka denbaya ye bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ nin ka ɲi nin man ɲi nin ka ɲi nin man ɲi an ni population ka ɲɔgɔn faamuya anw ta ye min ye anw bɛ continue ka mɔgɔw caya ka minɛn ɲini ma k'u labɛn walasa an y'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛɛ ka se ka ɲɔgɔn lakana. aw minnu ka lajɛ sariya bulon kɔnɔ nin waati Serifula Jabaraso kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye monsieur le ministre a bɔra ka an bilasira cogo min na a ka maaw fana min ye policier ye min ye gendarmerie ye u bɛ ka anw dɛmɛ nin baara ninnu kɔnɔ o la radio la voix du citoyen ka fara Serifula TV kan an ma wuli fiyewu ka se polisi ma k'u wele an ka kɛnɛ kan ka se ka na jamanadenw la faamuya baara min n'u o kalifan'u la u ma deli ka to kɔ o la fiyewu o la ministre tɔgɔ la an bɛ foli lase Mali polisiw bɛɛ ma ka foli lase Mali gendarmew bɛɛ ma gardiw bɛɛ fɛn o fɛn ye fini dɔnbaga ye Mali kɔnɔ an ka bonyabugu bɛɛ yɔrɔ
o la sariya bulon kɔnɔ ni ala sɔnna don na taw la an fana na gɛrɛ o tigilamɔgɔ la walasa u ka se ka anw bilasira baara min na a kalifa la fo anw k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ anw de kama ni u bɛ anw kama u fana dɛmɛli ni anw se ye o kuma ye ni ala sɔnna an b'o kɛ o la sariya bulon kɔnɔ ni ala sɔnna waati wɛrɛ an n'o tigilamɔgɔ bɛ na walasa ka se na aw bilasira monsieur le ministre une tienne. Merci beaucoup. Félicitations.